Balma ou on est nyantuma au ballon so madame Cissé Ramata Sissoko anauba tantira kabo Atlanta États-Unis nya don yanga vidéo tanai comme nya foi to mi bon vidéo la me barake ame kuma me bita e barai comme nya yoro la ko mbika nga incubateur blanc incubateur e munde machine de dromi ibi to ka ibi saka share fan ou bien fan mi bolo ko tora kono. Donc, ok, parce que mes politiques qui a mis chez Marali Kalaï, mais chef en Iba Malifri a damné le Yorodoi. Chef on donne les chefs en toujours. Au corps, il faut que chef en soro, qu'à seka toro, qu'à seka sheding, ou sheding à seka akabunya, soit akabunya ka fanda ou akabunya ngatu. Donc, damné mi chef fan toronai, à ma forme incubateur. Mala, anchamanta de la Wabo France, ni Chine, ni font alors qu'à Dlani et Mangelere. Parce que chef en mis quelles conditions du mena. Ni shebaye shedin toro shefan shedin toro aba toro kandolika she muso be shefanda ki siga kan ka yelema abe sumaya ni kala yando dama ani aba yelema ena be jiro fana to shefanga na seka ja abi siga ka kana seka ja bana amba fo mako humidité ka shefan bali akaja ka température kala ya mbedaka o température ko maintenir ani ka to ka yelema amba fo mako ka shefan wuli ka mununo abana. Donc, bita mina kuma incubateur kan parce que chef en torona chef en metoro min kora avec les mois ni kelenike c'est comme 21 jours chef en mode cash machine kora yana ba toro parce que chef to ba bi sigi chef en kan les mois ni keleni ka toro donc atlani kan no amba ke chugum ko ma nya fa ba ko armoire ni ndodron donc bi mina ise ka bara ko kan doni pour que anga nyogon famuya donc faut la mi dron amé faire de la base e mouye ka fo amé faire sigi yon kan chogo tumeli. Donc, nous avons un blanc 600, un blanc qui est soit un tournevis, ou un pointé ta carte. Donner le pointé ta drogue à pointé d'eau, qui fait un flat de nous. Nga bara fola mi droni ni ke mi fe ni nga ko kani kan to kan ndo ni mona abana o dlani kan no men ta dro kan ni keta do menize be se kan ni ya mo ko ko ta kan ok do me flana fana da kanta abana do sani ngodo me ponti do ni mona tan folo ko ka ponti ga se ka do o ter mais il se ka fe fana de il se ki si iga bureau kono Caravati bila bazin bila brûler lemba to kan rouler là ni to kan bafo be alors tu sais ko France ou bien Amérique bina andeme ou bien abe martota ka peluta ka baraka awye mina jamana bise katani do fana kan no do iko ni bika fele la wara ko ni emani ze bara ni ngando ko amaseka ke spécialiste abana do nanna fana mbo dakanti ale fana menga ponti fla do ala droka lage kanga ponti bera do ya ni be baraka no foi tani fu ka fodro anja bulla barala anja sala nganja ko ko France bina adama ou bien Amérique bina adama anyere de badi anyere ma machite se ka jom ko yina donc il faut que yera ngene qui ici ko ils vont venir nous sauver l'aide doit venir. Donc, il y a des villages qui sont en train de
o fana ka nɔgɔ ka girage mesure ni nin dɔrɔn k'o tigɛ k'o da nin kan et puis n'i b'a da kan fana o dali ka nɔgɔ an bɛ girage da kan ka girage tigɛ k'a bɛn nin o fana n'a ka di ye n b'a tigɛ k'a da kan wa n'a ka di ye fana n b'a da kan ka tila k'a tigɛ a bɛɛ kelen ye a ka nɔgɔ parce que komi n'i baara kɛ ni équipe ye i bɛ se ka dɔ bila ka nin baara yɔrɔnin kɛ dɔrɔn e bɛ baara tɔ kɛ o fana ka nɔgɔ o ye dɔrɔn ka nin nɔrɔ nin na a banna o y'o dilannen donc mi min kɛ dɔrɔn ka nin tigɛ rapidement pendant que n bɛ nin tigɛ komi nin tigɛli bɛ temps dɔɔni ta n bɛna ɲɛfɔ sɛfan marali sɛ marali a volew ka ca mɔgɔ bɛ se ka sɛ mara a ka se ka sɛfan da i ye o fan min bɛ dun an b'a fɔ min ma ko œuf de table ale fan tɛ tɔrɔ ka kɛ sɛden a bɛ se ka fana sɛfan da min i b'a bila machine kɔnɔ komi ni incubateur sugu sɛfan tɔrɔla a bɛ tile 21 kɛ sɛfan bɛ tɔrɔ wa n'a ka di i ye i bɛ se ka continuer k'o sɛfan tɔrɔlen feere sɛdenninw feere poussin d'un jour i b'olu feere n'a ka di i ye fana i bɛ se k'olu fana lamɔ olu fana n'i y'u lamɔ i bɛ se k'u lamɔ k'u kɔrɔbaya dɔrɔn k'u sogo dun an b'a fɔ min ma ko poulet de chair ani ou bien i bɛ se k'u mara fana u ka se ka fan da i ye n'u kɔrɔbaya o fan da n'u ye kalo 5 ni kalo 5 ni tila de sɔrɔ ou bien kalo 6 fo a fan da donc o fan ninnu i bɛ se k'olu fana feere donc œuf de table donc o fila cɛmancɛ la a ka nɔgɔn bari a fila bɛɛ kɔni i bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la cogoya dɔ la ɔ n'i k'i b'a kɛ sɛfan feereli ye ɔ i b'o feere mɔgɔw ma minnu bɛ sɛfan baara kɛ ka sɛfan dun ten dɔrɔn n'i k'i bɛ sɛden fana kɔrɔbaya k'a feere o fana ka nɔgɔn i b'a ta ka kɔrɔbaya i b'a feere a banna i b'a sogo feere donc sɛfan nafa ka bon sɛ fana nafa ka bon parce que n'i y'a jateminɛ n'i k'i bɛ sɛfan ta sisan vitamine o vitamine i bɛ se ka imaginer o bɛɛ bɛ sɛfan na donc an b'a fɔ ma tubabukan na ko un aliment complet dumuni dafalen de don parce que sɛden yɛrɛ a bɛ lamɔ sɛfan de kɔnɔ parce que an bɛ sɛfan min dun o tɛ sɛ yɛrɛ ye sɛfan min bɛ dun o ye sɛden min bɛ lamɔ sɛfan kɔnɔ o de ka dumuni ye o sɛfan an b'o kelen de dun ta donc sisan a bɛ se ka kɛ an bɛ taa machine baw commandé ka bɔ faransi ni dugu tɔw la parce que o électronisé don sɛfan tɔrɔ la foyi t'a la min compliqué don c'est très simple i man ka a tɔgɔ de même n'a ka di i ye i bɛ se ka sɛfan mara min na sɛfan tɔrɔ machine kɔnɔ min a funteni yɛrɛ bɛ bɔ ni hali lampan ye c'est vrai o koba tɛ quoi donc machine électronique foyi t'a la foyi t'a ni sɛmuso bɛ se ka sigi a fan kan k'a tɔrɔ e kɛ tile 21 nɔgɔ ni fɛnw bɛɛ la o kɔrɔ ye machine man ka kɛ min fana ɲagaminen don donc i bɛ fɛn kɛ dɔrɔn min sɛfan bɛ se ka bila a kɔnɔ a suturalen don a bɛ se ka yɛlɛma a banna donc c'est pour que an bɛ kan k'a fɔ bi komi an ka tubabukan ka ca tuma dɔ la on va expliquer les choses détaillées la mais nin y'a nɔgɔman ye pour que aw yɛrɛ k'a dɔn ko foyi gɛlɛman tɛ na mun bɛ se ka nin tigɛ k'a k'a kan dɛ mais komi an bɛ fɛ ka vidéo kɛ rapidement pour que an ka ɲɔgɔn faamu nin baara in senfɛ parce que tuma dɔ la c'est bien an ka ɲɔgɔn faamu n b'a dɔn aw caman bɛ n wele k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka sɛ mara kɛ n b'a ɲɛfɔ aw ye dɔɔni dɔɔni de gauche à droite mais ni n ye vidéo kɛ au moins bɛɛ b'a dɔn donc n'i k'i bɛ sɛ mara kɔni kɛ c'est une bonne idée parce que sɛ mana kɛ cogo cogo a ka di sɛfan ka di et puis encore c'est lucratif o kɔrɔ i bɛ se ka nafa sɔrɔ a la i bɛ se ka kɛ i bɛ faransi i bɛ Espagne i bɛ dugu wɛrɛ la a b'i hakili de k'a kɛ mais i m'a déterminer fɔlɔ mais nin bɛ se k'i sɔn hakili la au moins donc n'i ye nin kɛ sisan dɔrɔn nin ko komi sɛfan yɛrɛ la don nin de kɔnɔ i b'a dala wasa ka nin i bolo tigɛ quoi a banna foyi tɛ baara dɔrɔn de don machine b'a kɛ a filɛ donc sisan donc sɛfan bɛ se ka bila nin kɔnɔ ka don i bɛ nin don i bɛ se ka fɛn dɔ kɛ n'i ye nin sɛfan bila nin kɔnɔ yɔrɔ dɔ i b'a yɛlɛma dɔrɔn o y'o bannen donc an y'an ka to chef tɔrɔla min dilan o filɛ nin ye comme an y'a dilan à l'état brut c'est très facile n ye min dilan sisan o ɲɔgɔnna filɛ sɛfan bɛ kɛ nin kɔnɔ an b'a yɛlɛma a banna a saba de don i bɛ ji sigi nin kɔnɔ parce que i mago bɛ ji la mun na parce que n'i ma ji k'a kɔnɔ sɛfan bɛ ja parce que sɛmuso yɛrɛ b'i sigi sɛfan kan pour que ka ji de d'a ma a b'a fɔ humidité pour que ka sumaya dɔɔni d'a ma donc a compliqué len tɛ du tout n'an b'a brancher fana c'est facile donc nin dilanna ka ban
anya courant fana ka kono donc c'est machine kan logo parce que nya ke ni fon de munu misaka soro Mali la misaka soro Afrique Europe yiri doron fle anya yiri tige ka yiri ke planche ni comme ni la soit très très facile ka ni mun bla ka chefan bla kono abana courant fle so ko kala o branchement fana kan logo courant fil fla dogoni du ba ka kono na ka de misaka courant fana c'est misaka mene abana maintenant ni ki ba de terminer fla fana c'est ça mais mi fera faire design antna chi incubateur kono de afle de sani wa mini nka sani ventilo drone de mimi kan afinya bo abana ventilo fla kono en même temps femi bato avec kalaya chauffage ni ba kono chauffage ni ventilo finye ani kalaya drone de dibe pour ka kanyi abana fo itani kono ni flasé saka chefan keme duru blani ngono sa fo ita lobe keme woro maintenant ya blani ko nuka ngatoro le mois ou le mois folo la do ibu ta ku gwa ku bla ku vezu kono yoro mo toro yoro mi ngira abana donc fo inyaka mininte ni nani simple ya masa anga commandé ka bo français boni kera la donc de na datura tu vois donc matla na ele folo parce que masa datugulan soro mi mba ken do non soro do men datugulan ken naka datuguti tu vois ça courant fra ka mene tu as vu non donc c'est ça a flemen nous bo très simple comme armoire drone du voilà a flemme ça ka to akono maintenant ni ventilo ni chauffant ni ba ni blede ndoni ani chauffer le ndoni finya be nga boa faire abana il y a rien d'autre de comme là ni ke pour que ni na jeni parce que ni chauffer la ba ma la yiri ba jeni donc on est comme a fleur ka ni bo ça problème faut ta danka de be courant ta na ta ba mene donc c'est ça problème faut to là mais nga incubateur kono me fera kuma tele ne foyer am sa ka sigi to mo kan fola ka fo chogo bin kadani ka eru le ka sigi bureau kono ka karavatu do mais mo ko ka bonno ko la ibolo la bara ni mo ke debiseno mo be usile me garonda ula termina baraka nga duma parce que il a faut compliquer tele la ponti an yiri de do yiri bo Afrique ponti bo Afrique donc c'est simple l'homme va conseil mi ndaw ma dron o mi bara o le bisaka mo ko mais mina bo ngi incubateur kono en tet mi akono bi bara de be mo ko bonno ko la mat ka fo ki bi sigi ibi jigida jamana wera ka be mo woro ka kuka ni ibo bolola ka so iyera bolo ka kene isinga kene donc franchement ni yenga vidéo e mi nyake pour que ka yoro la ko to ganga ide a erule ka ide mais bara nyogonte a ire ka nga fembla nyere maintenant ni incubateur nya adla ya me akadi nya adla mali fana na mi mbo sira fana kan do abi do ka la ko fana no ya vraiment ni jaranyo ko sobe do si sa nga bo incubateur kono la femme c'est vous placez là voilà comme il y a faut du